Ambalmao oni nyantuma, abalmamso Madame Sisera Mata Sissoko anao batantira kabo Atlanta, États-Unis. Kuma kunkera fama doni ngonanga ni video ni nke ka au befu. D'abord me fait ka au befu ka au be wali nyuman donc ka be remercier au ka soutien na ka support na ka hakili nyuman na ka message you know mbe befu ka bo du bela presque you know les Chine, Japon, you know Algérie kao Maroc ni Tunisie, Europe ni États-Unis, Canada hey au be Mali yɛrɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire, Burkina, you know, aw minnu bɛ n wele ka message bila ka hakiliw di yan ka n ka video partager parce que hakilinatɔ de don minnu ni mɔgɔ dalen bɛ fɛn na fo ma to kana ko conviction n'o b'i la i b'i ka kɛlɛ kɛ ɲɛ b'a la tile fila na aw caman bɛ kan ka yɛrɛ you know ko a kɛlɛ gɛlɛyara foyi ma gɛlɛya parce que kɛlɛ ma daminɛ o tɛ ka gɛlɛya yɛrɛ a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ kɛlɛ ma daminɛ parce que hali sisan dɔ tɛ kan ka taa école la hali sisan dɔ tɛ kan ka dumuni kɛ hali sisan muso dɔ tɛ kan ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ a bɛ jigin yɔrɔ min hali sisan jeune dɔ bɛ yen baara t'a la hali sisan soso ni dimɔgɔ bɛ yen nɔgɔ funtenibaw hali sisan nkalon bɛ yen ɲagami bɛ yen sonyɛni bɛ yen binkani bɛ yen mɔgɔw ka foro bɛ minnu na hali sisan don o don dɔ bɛ faga injustement a bɛ faga sariya sira min tɛ donc n'o bɛ yen kɛlɛ tɛ se ka jɔ kɛlɛ tɛ se ka ban an tɛ se ka ɲina an tɛ se ka sɛgɛn donc ni fɛn min ma daminɛ sɛgɛn tɛ foyi la yɛrɛ a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ donc minnu bɛ kan k'u sigi k'a fɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan nkalon kan an tɛ se k'o kɛ an tɛ fara mɔgɔ kan min bɛ nkalon sira kan you know n'an bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ an b'a kɛ tiɲɛ sira kan maintenant mun de la o bɛ kan ka kɛ o bɛ kan ka kɛ parce que jamana bɛ jɔ ni hakilina dɔ de ye an b'a fɔ o ma ko vision siniɲɛsigi n'o tɛ jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ bi an bɛ fɛ ka kɛ tan sini ka kɛ tan jamana tɛ se ka taa ɲɛ an tɛ se ka jigin jeunes na minnu y'u traumatiser k'u endoctriner k'u hakilimaw yɛlɛma ni wari ye ani sabara ɲuman ni voyage damani ye an tɛ jigin u la an bɛ min kɛ hali sisan an bɛ continuer an ka sensibilisation fɛ k'an denw lamɔ ka f'u ɲɛna ko sɛgɛn tɛ diyagoya ye sɛgɛn tɛ wajibi ye mɔgɔ bɛ se ka fɛn caman kɛ diɲɛ na min b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la a ma se e k'i ta ni sɔrɔ i ka tɔw to yen minnu bɛ kan ka sɛgɛn o de la an tɛ jigin u la on est toujours là pour les éduquer pour les sensibiliser les former an bɛ jigin an kɔrɔw de la minnu bɛ yen minnu ɲɛ b'a la co ko jamana bɛ kan ka taa ɲɛjugu kan u bɛ kan k'u ɲɛ tugu a kan an bɛ jigin olu la parce que olu ɲɛ bɛ tiɲɛ na minnu ɲɛ b'a la caman fana ɲɛ t'a la donc aw minnu bɛ kan ka miiri ko mɔgɔw bɛ kan ka sɛgɛn kɛlɛ ma daminɛ sɛgɛn bɛ f'o la a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ donc an kɔni déterminé don an déterminé don tant que nkalon ni ɲagami bɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ ka système yɛlɛma an y'a fɔ aw ye dans le passé que système tɛ fɛn ye min ɲɛ b'a la le système est un concept abstrait o kɔrɔ ye mɔgɔ tɛ t'i bolo maga ko nin de gouvernement ye nin de système ye mɔgɔ dɔ de bɛ ɲɛfɛ minnu bɛ kan ka décision ta u bɛ kan ka hakilina dɔ di u bɛ kuma dɔ fɔ min b'a to an b'a fɔ ko système man ɲi sinon ni système man ɲi tasa ni barama tɛ min i b'a ta k'a fɔ k'a man ɲi système man ɲi o kɔrɔ ye hakilina min bɛ jamana la taabolo la o de man ɲi o bɛ jɔn de la o bɛ ɲɛmɔgɔw de la les leaders président n'a ka ministre ni fɛnw donc c'est pour cela qu'an b'a fɔ olu de ye anw ka problème ye olu sigira nkalon min kan ani ɲagami ni suɲɛni ani binkani ani sanni ni feereli min kan anw de ko mɔgɔ o mɔgɔ kun don an y'a fɔ hali sisan mɔgɔ ko tɛ quoi ça n'a aucune valeur mɔgɔ mɔgɔ kun taara nkalon kan an b'o tigi kɛlɛ wa hali se ni mɔgɔ wɛrɛ nana nkalon kan an b'o fana kɛlɛ minnu nana kunu nkalon kan an y'u kɛlɛ n'u ye sira ɲuman ta an y'a fɔ n'u ye sira kolon ta an b'a fɔ mais nous sommes convaincus que jamana ɲɛmaaw bɛ kan ka taa sira min kan nkalon sira de don u bɛ kan ka taa sira min kan labanko tɛ o de la nous sommes déterminés nous demandons à toutes les personnes déterminées aussi comme nous minnu b'u sɛbɛn ma kɛlɛ la aw ka wuli k'aw jɔ n'a ye kojugu ye a b'a dénoncer aw kana tugu kojugu kɔ fɔlɔ mais n'a y'a ye fana a b'a dénoncer minnu bɛ yen minnu bɛ kan ka décision jugu ta an b'olu fana kɛlɛ n b'a dɔn jeunes caman sɛgɛnna aw yɛrɛ ɲuman kɛlɛ n'a ma daminɛ anw b'a la san 10 san 20 wa a bɛ continuer san 50 san 100 a ma ban yɛrɛ fɔlɔ donc chaque jour est une lutte parce que mɔgɔ minnu bɛ yen n'a tora tan a laban yɛrɛ lutte yɛrɛ tɛna kɛ yen parce que lutte bɛ kɛ fɛn min kama o tɛna kɛ yen
génocide be mɔgɔw faga u bɛ taa lutte tɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu kan ka lutte kɛ olu bɛɛ bɛ san parce que sɛgɛn bɛ mɔgɔ bali i k'i ka hakilinata fɔ kɔli ni sɛgɛn bɛ mɔgɔ ka dignité bɔ i la parce que wari bɛ d'i ma i b'a dun parce que tout simplement dumuni t'i bolo k'a kɛ nous qui sommes indépendants anw minnu wari tɛ d'an ma an mago t'a la anw de bɛ se ka kuma ka kɛlɛ kɛ mɔgɔw ye minnu kumayɔrɔ b'u la mais a fɔ da t'u da jɔyɔrɔ b'u la maa jɔyɔrɔ fanga tɛ se ka k'u la u place bi u bɛ se ka baara min kɛ mais a tɛ kan ka d'u ma c'est pour cela que nous sommes contre le système nous sommes contre la gestion du pays nous sommes contre le népotisme la corruption la mauvaise gouvernance an b'o de kɛlɛ la sisan o de la n balimaw k'a ta Kayi fo ka se Kidali ma an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ mɔgɔ si de kana décourager ko Mali ko kɛlɛ aw sɛgɛnna na non continuons la lutte jusqu'à ce que mɔgɔ minnu sigira galon kan u ka taa tiɲɛ kan jamana ka di mɔgɔw ma minnu taabolo bɛ se ka jamana la taa ɲɛ n y'a fɔ a ye toujours ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ parce que mɔgɔ ko tɛ ne ta la i visage nana i ye sira ɲuman ta an b'a dɔn ko sira ɲuman don i nana tiɲɛ kan an bɛ tugu i kɔ mais n'i nana galon kan an tɛ se ka an yɛrɛ nɛgɛ ka tugu i kɔ parce que ça veut dire que anw yɛrɛ ye galontigɛlaw ye donc nous ne pouvons que résister le système mɔgɔ caman tɛ kan ka Mali diriger 10 personnes 15 personnes dɔrɔn de don le peuple ça fait 18 millions 18 millions bɛ se ka mɔgɔ 45 kɛra n'i ye président ta ni ministre de fɛ o tɛ hali mɔgɔ 200 bɔ donc mɔgɔ caman yɛrɛ tɛ en réalité o de ye problème ye donc an b'o de problème na an b'o de lutter la hali sisan donc an b'a ɲini aw fɛ aw kana décourager kɛlɛ la la lutte continue ça n'a même pas commencé donc comme on le dit révolutionnaire de tous les pays unissons-nous a y'aw cɛsiri kɛlɛ bɛɛ bɛ tan de diɲɛ na foyi tɛ sɔrɔ gansan n'i taara école la i bɛ premier cycle kɛ ka second cycle ka lycée kɛ ka t'i ka master ni PhD kɛ a bɛɛ de ka gɛlɛn chaque cours est difficile i bɛ anglais ta biochimie ni maths ni physique chimie histoire a bɛɛ ka gɛlɛn donc foyi tɛna na facilement quoi I'm sorry a bɛ gɛlɛya de i b'a kɛ gɛlɛya in de kɔnɔ i b'i jija k'i cɛsiri a kɔnɔ wa a bɛ kɛ fana donc franchement n tun bɛ fɛ ka aw fo nin na ka nin message ni d'encouragement ni dɔ d'aw ma la lutte continue kɛlɛko tɛ an tɛ mɔgɔ si contre la we love you guys but you know n'i y'a jɛgɛn jɛgɛn an b'a tilen tilen o tɛ yan ok donc franchement merci beaucoup aw ni cɛ aw ni baraji lutte bɛ kan ka continue donc you know an tɛ jigin mɔgɔw la an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ mais min ɲin'aw fɛ fana aw kana nɛni ni fɛn ninnu a b'u dabila comme d'habitude n b'o conseil aw d'aw ma a ma se aw ka mɔgɔ nɛni mɔgɔ bɛ se ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔgɔya quoi le respect est très important n'i y'a mɛn dɔ b'i dɔgɔya c'est parce que i ye occasion d'a tigi ma mais hali o bɛɛ kɔnɔna na n'an donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la an bɛ yafa deli a tigi fɛ ok an tɛ mɔgɔ nɛni c'est pas normal mɔgɔ min n'i kalanna i b'i yɛrɛ bonya i b'i yɛrɛ dɔn i tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔgɔya i b'i ba bonya i b'i fa bonya i tɛ fɛ k'o di mɔgɔ ma k'u dɔgɔya donc a kana ɲɔgɔn dɔgɔya la lutte la peut se faire différemment comme j'ai dit aussi vous n'êtes pas obligé de lutter de la même façon bɛɛ n'i ka kɛlɛ cogoya don dɔw ta ye critique ye dɔw ta ye suggestion ye dɔw ta ye opposition ye dɔw ta ye réflexion ye dɔw ta ye silence ye i kana mɔgɔ si jalaki i ka kɛlɛ kɛ i cogoya ma ne e ta ye kuma de a kɛ kuma ye ne ta ye dɔn de a kɛ dɔn ye whatever you wanna do tout ce que tu veux faire comme lutte il faut le faire donc aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji merci beaucoup à la prochaine bye bye